na olu ɲɛ fura fɔlɔw ye laseli minnu kɛ o baaraw bɛna sabati sisan. Mais kalo tile 9 in bi Amadu bi tɛnɛ bi gafe bɔtaw d'abord u lahalaw bɛ cogo di bita kɛra Kulubali musoni ye ka cɛ ka segi fa an ye nungurunun bɔra min ye ka se ka nungalajan olu ta ka se ko lase maaw ma bi tabarikala o kuma l'alternance fɔlɔ kuma na olu ko après des mois de discours place aux actions concrètes ko jamana ministre ɲɛma ni jamana faamaw kɛlen ko ka waati kɛ sa kuma mugu la ko baara waati de sera Arc-en-Ciel ko l'UNTM déclare la guerre à Choguel Kokala Maïga ko Mali foroba caman ka lapasa jɛkulu kɔni bɛ ka balawba kɔni de wuli ka ɲɛsin ministre ɲɛma Mohamed Domina ko bi la preuve olu ko reprise de discours avec la CEDEAO les parfait rétropédalage de la transition ko ka manyonya nu do kura ye ni CEDEAO ye ko ni woni ye sekungo nafama jonjon ye min kɔni kɛle filɛ ni ye an ka jamana faamaw fɛ focus ko Mali CEDEAO ko la raison du plus fort ko tali kɛ Mali kɔni CEDEAO bɛɛ kɔni tun ye kama pɛtu ɲɔana ko min ye ni waati na Mali hakilina kuraw ta ka taa kuma ɲɔanya nu do ni Togokaw ka masakɛ min ta ko for nyasimbe ka ira ka fo CEDEAO kɔni nga setigiya bala ka don Ahmed Domina ko bi focus ka fola kɔfɛ le challenger ko Yakuba Katile met en garde le premier ministre ko akoko l'UNTM est brimé sous votre propre impulsion ko minye dangare bala ka kɛ ka lagosi bala se UNTM ma bi ko nunjuru yɛrɛ bɛ ministre ɲɛma bolo le challenger ka kuma do les pays isolés da Mali kiri ministre kan ko lutte contre la corruption et la délinquance financière ce qui a été fait de 2018 à nos jours nganamu ni bamanyinguru ya kɛlɛli la ko wulikajɔ minnu kɛra sariya ko la sa 2018 kabla bila min ye ɲɛfɔli kɛlen do kan les pays kɔnɔ 22 septembre ko affaire Birama Touré, l'inspecteur Papa Mambi Keita sous mandat de dépôt. Ko Mali kunnafondila min tununa n'a bɛ san caman bɔ ko inspecteur min tun bɛ ɲinini na ko ka waati la n'o tun ye inspecteur Papa Mambi Keita n'o ko a ma ko l'épervier demandé ko a fana bɛ kaso la nin waati na ko in a kɔnɔna la la sirène ko Mali gakɔrɔna ma ko un air de remaniement ministériel ko min ye gouvernement yɛlɛmali ka yɛlɛma don ministre ko la ko o kɔni waati kɔni de bɛɛ o ye la sirène ka kuma ye Zeniti Bale ko en toute vérité l'heure de la sincérité doit enfin sonner ministre ɲɛma Choguel ni Assimi Jabe u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko tiɲɛ ni ka tiɲɛ ka fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ kɔni ni waati selen don ma ka baaraw ka kɛ ni ŋaniya jɛlenya ye a bɛ tali kɛ hakilina la ministre ɲɛma ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ l'indicateur de renouveau bɛ a barabila foli kɛ bi olu ko non respect des accords conclus le 5 février 21 les divorces consommés entre le premier ministre et l'UNTM ko ka kɛ ni layiduba minnu tara kabi février kalo le 5 2021 na ko tamamina sisima bɔ ko l'UNTM ma bɛ se k'a fɔ ko u ni ministre ɲɛma kɔni bɛ ka baw fara a kɔni kɛlen don kɛlɛ yɛrɛ lakika ye an bɛ donni min na i ko bi saga ye 12 sɔrɔ nɛgɛ ale ɲɛ 8 kan waati na e min bɛ k'an lajɛ ani e min bɛ ni tulo b'an na aw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na montre yɛrɛ fana tɛ mun tigɛ la olu b'u ka téléphone lajɛ Fanta Tumota an bɛ bi ta bila yan dɔɔni fɔlɔ k'a fɔ an ka janto an ka jamana la parce que jamana in bɛ cogo min na hali aw minnu bɛ yen ni aw bɛ faso de ɲuguya walo la a k'o dabila a kana wɛrɛ kɔnɔ an k'an ka jamana bɔ duguw bolo an kana jalaki bolongonden si wala e ɲɛ ye jɔn de ye faso de juguya waleya la e kɔni b'a la parce que don o don sɔgɔma e bɛ drapeau ta ka n'a sigi kɛrɛfɛ o tɛ mɔgɔ kɛ faso de ɲuman ye Amadu faso de ɲuman ye kɛwale jamana min kɔni i bɛ acte min pose kuma tɛ o faso de ɲumanya tɛ kuma ye o sinon Amadu drapeau dɔw jenina jamana in kɔnɔ an tɛ drapeau jeni ko kuma la o jamana min ka di faso de ɲumanya a tɛ dɔn
kumakan fɛ a bɛ dɔn waleya de fɛ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ kumakan duman ni cɛ ɲuman ni pari ka kɛ parfum buteli o tɛ faso de ɲuman ye a bɛ ye de ne t'a yelen tɛ nin ye i ɲɛ b'a la kɔni je suis bon citoyen merci Amadu Kifo bi 10h20 wagatiw la bi ye tɛnɛ ye Isu Cravate ani Modibo Sanogo olu bɛna don ni gafe ninnu kɔnɔna la ka se ka a walawala maliden kelen-kelen na ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Amadu an bɛ kɛnɛ to Alexis Kalanbiri bolo Alexis e ma sɔn mun de ma bi Siraba kasara cayalen don an fɛ yen ayiwa i mana fɛn o fɛn lajɛ a tila bɛɛ ye mobulu nɔ ye n'i ye an dafɛ jamanaw ta k'a lajɛ mobili tɛ don a si kɔnɔ mobili min si ka ca san 10 ye nka an de fɛ yen mobili bɛ fofo ka na ka fura ɲini k'a wuli o bɛ wuli don o dugusajɛ i b'o ye an ka bɛdaw kan jɔcogo t'a la wulicogo t'a la fari t'a la clignotant t'a la wa a bɛ tɛmɛ polisiw la fɛnɛ ayiwa olu de bi maa fa la don o don olu de bi ni min ma maa fa o bɛ taa don dɔ ka so la o bɛ taa don dɔ ka minɛn na an ka kuran poteau yɛrɛ kɔni tɛ énergie mɔɔw b'a wuli bi sini dɔ bɛ taa frein minɛ a la k'a kari k'a da ayiwa nin bɛɛ b'a la ka kɛ don o don an sigilen don ala ka hinɛ la ala ka kisi ala ka tanga fura min b'anw yɛrɛ bolo an dun tala k'o kɛ ka tugu a fɔlɔ ye an bɛ se ka minnu bali an k'o bali yanni ala ka ta kɛ an ta y'a la min ye mobili ka kɛ o cogo la ayiwa an yɛrɛ y'a ye mobili bolila dɔ yɛrɛ y'a fɔ ko contrôle bi kɛ cogoya min na u t'a dɔn contrôle min u t'a dɔn a dun fɔlen don ko mobili bolilaw minnu ye mɔgɔ talaw ye olu bɛ contrôle kɛ siɲɛ 2 san kɔnɔ dɔw yɛrɛ k'olu ma deli k'o kɛ wa foyi t'i bɔ a la ayiwa bɛɛ sigin bɛ ka nin filɛ bɛɛ sigin bɛ ka denmisɛnninw satɔ lajɛ bɛɛ sigin bɛ ka bɔnɛw lajɛ don o don n'a ma wuli k'an jɔ a tɛ se ka to tan dɛ ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexis a faamuyara i ma sɔn yɔrɔ min ma bi o tun bɛ tali kɛ na an bɛ Musa Bangali fo ale de bɛ Alexis ka jani kuma ka fara ɲɔgɔn kan don o don fɛn min bɛ tali kɛ an ka don fɔli duman filanan na an bɛ tɛmɛ ni o ye yanni an ka don ma weleli an ka kɛnɛ to ale bolo o kɔfɛ ani Isa Kaba fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn la. Merci beaucoup. Merci. Hakilina in ye min taara Mamedi Jula Darame fɛ an dalen b'a la a bɔra ka laseli minnu kɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka tatata a kɔnɔna la an bɛ Darame fo Isa Kaba yɛrɛ kumaso la sɔrɔ an bɛna don walawalali o babu kɔnɔna la sisan Kaba in sɔgɔma. Fanda Tumota sɔgɔma foli b'a di ma ka sɔgɔma foli di an lamɛnbaga n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin ye dɔgɔkun wɛrɛ daminɛlen dɔgɔkun min kɔnɔ an b'a dɔn ka fɔ an bɛ dugawu don kɛ kabi dɔgɔkun daminɛ na ala ka kunnafoni dumanw olu lase jamana ma kunnafoni duman minnu bɛ kɛ sababu ye basiki o ka nati ani fana hɛrɛ ka nati an ka jamana kɔnɔ an bɛ kanubagaw ani lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo a diyara bɛɛ lajɛlen ye ala ka dugawu kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ sɔgɔmada in na an bɛna kuma fɛn min kan walawalali kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ MINUSMA ka manda la sɔni Kaba bɛna da don a kuma la. Ni anw doni décryptage kɔnɔna la Kaba sɔgɔmada in na kuma se o ye le mandat de la MINUSMA o bɛ MINUSMA ka mandat ko fɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye wa. D'abord an ka daminɛ mandat yɛrɛ la fɔlɔ an b'a mɛn k'a fɔ ko mandat ye baara bolo mission caman faralen ɲɔgɔn kan walima mission kelen k'a di jɛrɛjɛkulu ma k'a di jamajɛkulu ma walima k'a di mɔgɔ kelen ma a ka se k'a baara kɛ k'a kuncɛ wagati kofɔlen dɔ kɔnɔ wagati kimɛlen dɔ kɔnɔ wagati sumalen dɔ kɔnɔ o bɛ wele ko mandat nasuguya wɛrɛw bɛ yen nɔ mandat min ni o bɛ ka i kan ka baara min kɛ ko o ta k'o kalifa mɔgɔ wɛrɛ la a k'a k'i nɔ la o bɛ se ka wele ko mandat i n'a fɔ kalataw n'a ɲɔgɔnnaw min ni o bɛ ci kɛ a bɛ f'o ma ko mandat min ye ci di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ ci di mɔgɔ ma a bɛ f'o ma ko mandataire o tigi yamaruya o ka nin ko masina kɛ dɔ la o bɛ se ka kɛ kalata ye o bɛ se ka kɛ jugement kɛyɔrɔ ye o bɛ se ka kɛ o ye mandat dɔ ye yamaruya dir'i ma i ka kuma an tɔgɔ la i ka baara k'an tɔgɔ la i ka nin kɛ i ka nin kɛ i ka nin kɛ o ye mandat dɔ ye mandat dɔ fana ye ka yamaruya d'i ma i ka se ka baara dɔ kɛ jamakulu dɔ tɔgɔ la c'est vrai que
i t'a sɔrɔ jamakulu bɛɛ de kan ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn ye mais i n'a fɔ bɛɛ tɛ se k'i bolo don ka yamaruya di aw ma damadɔni aw ka nin kɛ anw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ f'o ma ko mandat o dɔ ye i n'a fɔ jamanakuntigi jamanadenw bɛ an de bɛ fɛ k'an ka jamana yiriwa nka an bɛɛ lajɛlen tɛ se k'an bolo don walasa ka jamana kunkilenna minɛ an bɛ yamaruya di e ma a bɛ f'o ma ko mandat e ka baara k'an bɛɛ tɔgɔ la e k'an lakolo e k'an ka sariyaw lakile e ka kuma an tɔgɔ la diɲɛ ɲɛfɛ a bɛ fɔ e ma k'an ka jamanakuntigi an ye mandat d'i ma san 5 kɔnɔ an ye mandat d'i ma san 10 kɔnɔ a dɔ fana ye mɔgɔ bɛ se ka yamaruya di mɔgɔ dɔ ma a ka kɛlɛ k'i tɔgɔ la anw bɛ lahalaya min kɔnɔ bi anw yɛrɛ bolo an bɛɛ tɛ se ka jɛ ka taa kɛlɛ daga la nka an bɛ cogo min na i komi bi i n'a fɔ kɛlɛcɛw bɛ aw bolo a ye na fara an kan anw ye yamaruya d'a ma normalement anw ka jamanadenw dama de kan k'an ka kɛlɛ kɛ nka i n'a fɔ an bɛ nin hakɛ min na cɛncɛn ka tiɲɛ na se bɛ aw ye an bɛ aw ɲini aw dɔn aw kana ka na kɛlɛ kɛ an fɛ ka sababu kɛ jamana sigikan yɛrɛ ye yamaruya tɛ mɔgɔ si bolo i kana kɛlɛ kɛ jamana dɔ kɔnɔ min t'i fa jamana ye nka jamana den minnu ni olu ye ni jamana ye mɔgɔ ye olu de bɛ se ka yamaruya di mɔgɔ dɔ ma na i kana kɛlɛ kɛ an fa dugukolo kan na an dɛmɛ kɛlɛ la an fa dugukolo kan n'o tɛ en temps normal ce n'est pas normal o kɛlɛ o bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ a bɛ f'o ma ko mandat anw de ye aw yamaruya aw kana nin kɛ an ye o bɛ se ka kɛ jamana ye o bɛ se ka kɛ jɛkulu ye farafinna jɛkulu walima farajala jɛkulu o bɛ se ka kɛ diɲɛ kurukara jɛkulu yɛrɛ a bɛ f'o de ma ko MINUSMA donc n'i y'a mɛn k'a fɔ ko MINUSMA ka mandat MINUSMA ka mandat ye mun ye yamaruya min ni a yamaruya diɲɛ maa jɛra ka u sigi ka jateminɛ k'a fɔ ko n'an ma fara Mali kan gɛlɛya min b'a kan a kelen fanga tɛ se an ka fɛn dɔ labɛn fɛn min bɛ a yamaruya walasa kuma o kuma ni bingani walekɛlaw olu binna kan an ka se k'a dɛmɛ ka bɔ o bingani kɔnɔ o de la jɛkulu dɔ sigira ko mission multidimensionnelle pour la stabilisation du Mali o de tɔgɔ ye ko MINUSMA nka ale ka mandat ni tɔw ta tɛ kelen ye cogo min mandat dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka di san 3 san 4 nka MINUSMA depuis baara in daminɛna olu b'a di san 1 de san 1 u bɛ kimɛli kɛ ani ka jateminɛ kɛ aw bɛ nale Mali kɔnɔ nka ɲinan ta aw bɛ nin de kɛ aw bɛ u dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ aw b'u dɛmɛ walasa mɔgɔw ka faamuyali kɛ marako ɲuman kan aw b'u dɛmɛ ka ji di mɔgɔw ma aw b'u dɛmɛ aw bɛ dɛmɛ kɛ fana ni bɛnkan sɛbɛn min bolo nɔ bila la walasa o ka se ka lawaleya aw bɛ dɛmɛ kɛ olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ f'o ma ko MINUSMA ka mandat n'u san 1 kɛr'o la u bɛ tila ka n'a kimɛ k'a jateminɛ san 1 in kɔnɔ mun ni mun sera ka kɛ mun ni mun ma se ka kɛ yalima ninnu minnu ni olu kɛra k'o ban an ka olu bɔ mission na an ka mission kuraw dun donc kabi san 2013 2013 ni MINUSMA nana fo bi san o san dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don dɔ bɛ don fo k'a se nin hakɛ ma donc o mandat in MINUSMA k'o mandat in o de kan ka kurakuraya juin kalo nata in yɛrɛ la kalo nata min filɛ nin ye mandat in kan ka lakuraya o juin kalo in na o de kama a kuma cayalen don tile 2 ye. D'accord Kaba ni kuma se tɛ dunan ye ni jɛmukan in kɔnɔna la sabula hali salo ɲɔgɔn tuma an kumana MINUSMA ka mandat kan jɛmukan in kɔnɔna la o la bi ta dun suganti kun jɔnjɔn. Bi ta suganti kun ye min ye o ye k'a fɔ Nations Unies yɛrɛ ONU o maa ɲɛma ni o ye a secrétaire général ka sɔrɔ kɛ an y'a fɔ jɛrɛjɛkulu ninnu bɛ yen nɔ mais i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ a baara kɛ olu ye maa ɲɛma dɔ ye nka jɛrɛjɛkulu ninnu maa ɲɛmabaw ye jamanakuntigiw de surtout ONU ni tɔ ninnu si tɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ jɛrɛjɛkulu maa ɲɛma bɛ yen nɔ ni o ye a secrétaire général ye o camanw tɛmɛna bi na o ye Antonio Guterres ye nka n'i y'o jateminɛ Conseil de sécurité fana bɛ Antonio Guterres sanfɛ o ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛ yen nɔ min ni o bɛ baaraw latigɛ o Conseil de sécurité fana kɛrɛfɛ veto fana bɛ jamana 5 bolo min fana ni Conseil de sécurité fana ta ɲa tɛ kelen ye o jamana 5 fana ni n'olu ko ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ n'olu ko ko min bɛ kɛ o bɛ kɛ o fana ni sanfɛ tuguni jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen ka jɛrɛ fana bɛ yen nɔ san o san min bɛ kɛ ni bɛɛ bɛna ka na i hakilina fɔ jamanakuntigi walima premier ministre o de
kɔnɔna la salo an y'a ye k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga o jɛrɛ de senfɛ k'a sɔrɔ kɛ san o san o jɛrɛ bɛ sigi gɛlɛya minnu bɛ yen bɛɛ bɛ na ka na a kuma fɔ donc ale b'o cogoya la ten o Antonio Guterres min ni o ye ONU secrétaire général ye bi présidenté n'ale ONU secrétaire général ale tun bɛ munumunu na farafinna worodugu yanfan jamanaw kɔnɔ min n'a taara Sénégal ka taa k'a kuncɛ Niger u ye nɔ de a y'i dama sonya k'i da don MINUSMA ka mandat ko la Mali kɔnɔ a ko n'i ye a dan ale ma ɲininkali kɛra a la ko ko gɛlɛya yɛrɛ bɛ Mali ni diɲɛ maa cɛ bi ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ko Faransi dun kun ye MINUSMA dɛmɛbagaba ye Mali lakana ko hukumu kɔnɔ ko Mali ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya o banna dɔgɔkun tɛmɛnen Mali y'o laɲini ko ban dɔgɔkun tɛmɛnen ko o la ko MINUSMA ka avenir ye jumɛn ye Mali kɔnɔ a ko n'i ye ale ɲininka ko k'a fɔ ko ka MINUSMA ko dabila Mali kɔnɔ ko ni sɔn kɛra o ma ko o tiɲɛni barika bɛ bonya kosɛbɛ ale bolo ko k'a sɔrɔ kɛ Mali bɛ yɔrɔ min na bi ko n'i y'a to a kelen na fɛn b'a dun a sigilen tɛ ni min ye n'i y'ale ɲininka ale b'a fɔ ko mandat kan ka renouveler ko nka ko mandat kan ka renouveler a ye condition fɔ a ko n'i y'a da ale yɛrɛ ma mandat bɛ kɛ mandat robust ye n bɛ tila k'o ɲɛfɔ mandat robuste mais mandat d'imposition de la paix et de lutte contre le terrorisme o yɔrɔni walawala fango walawala kabi MINUSMA ko in daminɛna kabi san 2013 an ka mɔgɔw bɛ laɲini na san o san an ni Faransi b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ dossier monter a bɛ taa ɲɛfu ɲɛna k'a fɔ ko Mali bɛ hakɛ min na aw ye baara ninnu a faamuya ma sɔrɔ a la wagati min décision taara MINUSMA nana ni mandat min ye o ye kɛlɛkɛla fila bɛ ɲɔgɔn na ka n'i jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u kana se ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ kɛ an ka kɛlɛ in daminɛna ni min ye c'est que Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA o de ka kunkan kun ka bon sanfɛ kosɛbɛ a tun bɛ i n'a fɔ Mali ani MNLA de bɛ ɲɔgɔn na mais depuis o wagati Amadou Toumani Touré y'a fɔ Ala ma hinɛ a la ko MNLA tɛ dɛ ko terrorisiw de bɛ nin kɛlɛ jukɔrɔ ko u kɛlen don ka MNLA yanga ko diɲɛ don o don ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye MNLA ninnu dɛmɛ k'u ka se ka Mali déstabiliser ko ni a déstabilisation ɲɛ sɔrɔla dɔrɔn ko MNLA bɛ bɔ yen nɔ ko terrorisiw bɛ n'u installer Mali la diɲɛ bɛɛ y'i ban k'a lamɛn a wagati ko Amadou Toumani Touré ta ye fugariya kan ye k'a général tɔ k'a bɛ siran kɛlɛ ɲɛ k'an ka taa ka taa MNLA mɔgɔw bunte a ko ayi k'an kana t'u bunte k'u ka girin ko u kelen tɛ ko terrorisiw b'u jukɔrɔ a y'a fɔ a wulila ka se farafinna jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u jamanakuntigi ye k'aw ɲɛ b'an ka ko in na k'aw bɛ k'a filɛ ko ne ni n ka jamanaden dɔw de bɛ ɲɔgɔn na ko o tɛ dɛ ko terrorisiw de bɛ ninnu jukɔrɔ ko k'u su ko ni don o don ni an ka jamana kɔrɔyanfan binna k'aw b'a ye ko terroriste b'an bɛɛ sɔrɔ Amadou Toumani Touré Ala ma hinɛ a la a y'a fɔ cogo min ko kɛra o cogoya la ten tɔ don min u ye Kidali bin ka Gao bin ka Tombouctou bin u ye MNLA yɛrɛ wulukolon gɛn ka b'u nɔfɛ ka t'o sigi Burkina Mujao a n'a tɔ olu de na ka n'u installer an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ Amadou Toumani Touré y'a fɔ cogo min ko kɛra o cogoya kelen la ten tɔ MNLA mɔgɔw yɛrɛ tɔgɔla kuma kun tɛ terrain kan bilen yɛrɛ a dɔnna k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ t'olu bolo ja olu ta ye dabara in de d'accord donc olu tora sigilen Burkina jamana fan saba minɛna Gao Tombouctou ani Kidal fo ka n'a fɔ k'u bɛna yɛlɛ ka na Kuna o wagati de mɔgɔw commencera o dun y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban ka sɔrɔ kɛ Amadou Toumani Touré ka fanga dafirila Amadou Aya ninnu nana sɔrɔsi caman chaîne de commandement y'a bila chaîne de commandement y'a bila an ka kɛlɛcɛ dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ fo Niger dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ fo Mauritanie yan fan fɛ ka sɔrɔ kɛ chaîne de commandement kun tɛ yen nɔ nin ye tariku de MINUSMA o bɛɛ la o bɛɛ fɔlen kɔ mandat ditɔ tuguni MINUSMA ma o mandat kelen olu tilala ka n'o kɛ tuguni ko force ko stabilisation du Mali ka sɔrɔ o wagati anw kun mago tɛ kɛlɛla farala la mais anw kun mago bɛ mɔgɔw la minnu bɛ na an dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ mais o kɛrɛfɛ Faransi min kun bɛ o ko jukɔrɔ o b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko djihadistes de bɛ anw kan donc olu ye kɛrɛnin dɔ bɔ kɛrɛfɛ walasa u ka se ka n'u installer anw fɛ yen nɔ ka opération Serval ɲini MINUSMA kɛrɛfɛ
ka MINUSMA poussé o ka kɛ stabilisateur ye kɛlɛ fɔ ka banna olu yɛrɛ bɛ na ka u ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ o kɛrɛfɛ n'o ye Servali ye ka yamariyaw ɲini ka u cogo anw kan a wagati a ma ja mɔgɔ caman ye mɔgɔ caman fana ko k'a ka ɲi sa ka sɔrɔ ka an mago bɛ min na a wagati an ka tiɲɛ fɔ o ye an ka jamana fanw ka labila o baara kɛra o cogo la ten tɔ MINUSMA tɛmɛna ni a ka o stabilisation ye bɛnkan sɛbɛnw nana boloda bɛnkan sɛbɛn min ni ɲina ye a san joli ye bɛnkan sɛbɛn ma se ka lawaleya ɔ sisan mandat Robis sous chapitre 7 Nations Unies ka sɛbɛn furaw la o kelen pe de bɛ se ka MINUSMA kɛlɛcɛw yamaruya u ka mugu ci n'o tɛ a fɔ an bɛ don min na i komi bi MINUSMA kɛlɛcɛ yamaruya tɛ ka mugu ci mandat Robis ye mandat sugu jumɛn mandat Robis ye mandat min bɛ MINUSMA kɛlɛcɛw yamaruya ka mugu ci mandat Robis do ye ka yamaruya d'u ma u ka kɛlɛ kɛ yamaruya o de ye mandat Robis sous chapitre 7 d'accord o y'o mandat ye o de bɛ MINUSMA yamaruya en cas de cas ni mɔgɔ ko k'a bɛ gɛlɛya don bɛnko la ka se ka dankari o tigi la nka o de ye kuma yɛrɛ gɛlɛmanba yɔrɔ ye o de la cɛ y'a fɔ o kɛrɛfɛ ko mandat d'imposition de la paix gɛlɛya b'o yɔrɔ la gɛlɛya b'o yɔrɔ la kun min na imposer la paix jɔnniw kan ka bɛn wajibiya jɔnniw kan ka bɛn wajibiya bɛnkan sɛbɛn dɔ o bolonɔ bilalen don jɔn tɛ ka bɛnkan sɛbɛn lawaleyali sira tagama bi siga foyi tɛ a la c'est vrai que jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali juguya la o kɔrɔ ye k'a fɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali juguya la MINUSMA yamaruya k'o tigi kɛlɛ o ye kelen ye gouvernement kɔnɔ maa minnu ni olu dungɔko tɛ bɛnkan sɛbɛn ka lawaleya k'olu tigi kɛlɛ wa bɛnkan sɛbɛn lawaleyali mana daminɛ tuma o tuma mɔgɔ o mɔgɔ b'i sen korontɔ a la k'o tigi kɛlɛ o kɛra parce que bɛnkan sɛbɛn tigɛnɔ bilalen don maa naani ni ɲɔgɔn cɛ médiation communauté internationale o ye kelen ye Mali gouvernement o ye fila ye kulu marifatigi fankelen n'o ye plateforme ye o ye kelen ye SEMA o ye kelen olu naani donc o naani na mɔgɔ o mɔgɔ mana bɛnkan sɛbɛn dɛnkan dɔn don bɛnkan sɛbɛn na k'i sen korontɔ a la e tigi kan ka kɛlɛ o ye mandat d'imposition de la paix o ye ani de lutte contre le terrorisme o kɔrɔ ye k'a fɔ ko sisan min barikani tɛ yen nɔ MINUSMA fana bɛ n'i sen don terrorisme kɛlɛli la o ye ɲumanba ye nka piège ye min ye Antonio Guterres ko a ka kuma kɔnɔ ko ale ka laɲini fana ye chapitre 7 ni mandat Robis in dira a ka kɛ fana ni Vietnamiens ni fɛn minnu b'a la olu bɛɛ ka bɔ a la MINUSMA ka composer essentiellement Faranfinna kɛlɛcɛw fɛ an kɛrɛ dɛmɛɲɔgɔn jamana minnu bɛ yan nɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal olu ka kɛ MINUSMA ka composer ni olu ye jamana wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ k'olu sen bɔ a la. E bolo mun ye o yɔrɔnin ye piège ye. O ye piège ye kun min na siga bɛ anw ka jamana ɲɛmaaw ni olu jamana ɲɛmaa caman ni ɲɔgɔn cɛ bi fo an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ officiellement ko olu caman manipuler n'o Faransi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ. N'i ye force d'imposition de la paix bila ka na ka olu kɛ o kɛbagaw ye est-ce que MINUSMA kɛlɛcɛw tɛna mugu ci Mali mara ɲɛmɔgɔ a n'a sɔrɔsiw la don dɔ n'u manipuler la. D'accord Kaba o yɔrɔ yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni babu kofɔlen yalima Mali autorités ye jumɛn fɔ ou bien u ma associé ni hakilina in na wa. Mali ɲɛmɔgɔw ma associé a la ka sababu kɛ cɛ ye nin min yɛrɛ kɛ a y'a kɛ radio dɔ sanfɛ mɔgɔw yamaruyalen tɛ Mali kɔnɔ ka radio min lamɛn a ye interview di radio min sanfɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ yamaruyalen tɛ k'o radio lamɛn n'i y'a lamɛn fɛnɛ n'i y'a lamɛn cogo min n'i y'a ta ka na n'a ye jama la ou bien k'a sɛbɛn presse kɔnɔ i yamaruyalen tɛ. Oui o fɔra. A y'a fɔ o radio de la a y'ale ka hakilina de fɔ maintenant a ye bataki ci Mali ɲɛmɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna ko nin de ye ne ka hakilina ye wa an m'o kibaruya sɔrɔ mais pour le moment a mɛnna presse kɔnɔ nin cogoya de la ten donc a kɛlen k'a fɔ radio la presse wɛrɛw y'a ta ka i n'a fɔ TV5 n'a ɲɔgɔn olu y'a ta k'a lase mɔgɔw ye a kunnafoni sɔrɔ ka fɔ k'a hakilina ye mais est ce que a ye bataki ci Mali ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ aw ka mandat kura min ni MINUSMA k'a m'o d'aw ma ne bɛ fɛ a ka kɛ tan mais
c'est que ni mandat bɛ kɛ ni mandat bɛ renouveler fana ni anw fana hakilina ye min ye an ka lasigiden min bɛ Nations Unies na yen nɔ n'o ye Isa Kanfuru ye o de bɛ taa ka taa Mali hakilinaw fɔ Mali bolo a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan à partir de là an dɛmɛbaga ye France min ye laadalako la maa dɔn ɲina n'a bɛ kɛ cogo ye parce que an ye bɛnkan bɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ France min ni ale ye ko importé ale fana tun bɛ taa k'a fɔ Mali ye min fɔ o ye tiɲɛ mais anw fana hakilina ye nin o fana tun bɛ d'a kan o la mɔgɔ tɔw b'u hakilina di a kan conseil de sécurité yɛrɛ b'i hakilina la mais ɲina c'est un cas particulier parce que France gɛlɛya bɛ anw ni France ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ka kɔrɔ France de ye MINUSMA porté anw ɲɛ ale de ye i n'a fɔ anw soronnali dɔnbaga a ko la o ko bɛna kɛ cogo di ɲina Antonio Guterres y'a hakilina fɔ ka ban maintenant baara bɛna k'o kan wa mandat Eurobis d'imposition de la paix et de lutte contre le terrorisme an bɛna o minɛ o cogoya la ten tɔ walima an bɛna laɲini kɛ ko ka fɛn dɔ b'a la wa ɲininkaliw b'o yɔrɔ de la ɲininkali b'o yɔrɔ la kaba MINUSMA ka mandat kura ka fara Antonio Guterres ka laɲiniw kan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka résumé kɛ e yɛrɛ ka analyse personnelle ye jumɛn ye nin sujet in kan ne ka analyse personnelle ye min ye halisa je crois que bon diɲɛ politique n'u taabolo n'o tɛ halisa gɛlɛya min bɛ anw kan je crois que diɲɛ maa ma a faamu c'est-à-dire que anw ka gɛlɛya ye min ye c'est que terroristes de nana bin anw kan kabi san 2013 oui terroristes minnu n'u bɔra u dɔw bɔra Libye kan u dɔw bɔra fo arabu jamanaw kan ka na taayɔrɔ t'u la a bɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ taara ka taa terroristes ta ka n'u ton anw kan kungilenna t'u la ɲɛminɛ t'u la mɔgɔw de don minnu diɲɛ maa kan ka fara anw kan k'u kɛlɛ de i b'a fɔ k'u farala Afghanistan kaw kan ka terroristes kɛlɛ cogo min u kan ka fara anw kan k'u kɛlɛ i b'a fɔ ko diɲɛ maa kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Ben Laden kɛlɛ cogo min nka o de tɛ ka kɛ n'i y'o kɛ fɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛ sɔrɔ ka na o kɔfɛ mais bi in na anw ka gouvernement anw ye effort kɛ u bɛ ka stabilisation min fɔ bi in na seba mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ gouvernement kɔnɔ gɛlɛya tɛ yen bilen malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais halisa olu bɛ k'u tulo ci o kan ko ka fɛngɛ imposer paix imposer ka sɔrɔ paix imposeli dan ye ka an ka ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernement kɔnɔ an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi in na gɛlɛya tɛ Kidal Mali ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mais halisa olu ko fo bɛnkan sɛbɛn min n'o boloda ko fo ka lawaleya ka sɔrɔ fan fila bɛɛ fɛ i sema o i plateforme o i gouvernement o bɛɛ b'a dɔn ko bɛnkan sɛbɛn min n'o kuma bɛ sen na anw ka réalité tɛ fɛn caman b'a kɔnɔ minnu tɛ se ka marcher yan mais o b'olu de arranger olu de bɛ fɛ diyagoya ko fo o bɛnkan sɛbɛn ka lawaleya ka sɔrɔ en âme et en conscience fan saba ni o ye Mali gouvernement plateforme sema olu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min n'u taara ka to o camisole diyagoya cogo anw kana k'a tɛ se ka lawaleya mais médiation dɔrɔn kelen pe de bɛ ka diyagoya ko fo bɛnkan sɛbɛn ka lawaleya. D'accord, an dalima la sɔgɔmaden na walawalali kanubaga bɛɛ lajɛlen faamuyali ɲuman sɔrɔ kaba o bɛ dansigi bi jɛmukan yɛrɛ la kuma kuncɛ kuma ni folikanw b'i bolo an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ bolo da kuma kuncɛ kuma ye min ye dɔrɔn an bɛ dugawu don faamuyalibaliya minnu ni olu bɛ halisa ala ka o jisuma kɛ o furaw ye amina yarabi sɔrɔ kɛ ni mɔgɔ bɔn kuma dɔw la a bɛ k'an miiri k'an faamuyalen tɛ an faamuyalen don mais ban de don kuma dɔw la parce que mɔgɔ dɔw ka intérêt de fana ye jamana dɔw déstabiliselen marifa feerela tɛ sɔn kɛlɛ ka dabila diɲɛ kɔnɔ basigi t'o tigi arranger hali ni kasange feerela t'a fɔ a da la kasange feerela sago ye don o don mɔgɔ minnu bɛna sali ale fɛ yen nɔ mɔgɔ saba ka san olu fɛ yen nɔ o b'ale ka jago yiriwa a bɛ marifa feerela fana b'o cogoya la jamana minnu bɛ marifa feere wajibi de don fo jamana dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka déstabiliser olu ka taa marifa san ni an fana y'o faamu anw wo plateforme wo sema o n'an y'o faamu k'a fɔ ko an ye mɔgɔ dɔw ka jagokun de c'est parce que an bɛ ɲɔgɔn na kɛ jagoya an bɛ taa marifa san o bɛ olu ka jamanaw yiriwa an bɛ caman bɔ nin ko ninnu na k'an hakilina miiri o la an bɛ foliba di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma yatasa yan fɔ segukaw fɛ yen nɔ a n'a furumuso Diko an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Aba a n'a ka denbaya segukaw fɛ yen nɔ an bɛ Aba fo ka Bajɛ fo a denkɛ Papis Demba an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw ka ca ye min ye Madu Kuyate Eurocotra de o maa ɲɛma don segukaw fɛ yen Bamin Daw a n'a a terimuso
min ye jeli Aminata Dambele an bɛ foli di u ma Madu Jara ale ORTM baarakɛla kɔrɔ ye an bɛ foliba di a fɛnɛ ma ka foli di ka taa Samba Tajegura bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kambeleni an bɛ a fo ka Samba Traoré fo Kitakaw fɛ yen nɔ Awoyi Ture Kitakaw fɛ yen nɔ an bɛ foliba di Awoyi Sise Awoyi Sise an bɛ foliba di Seydina Nunga dugu la an b'a fo ka Achel fo yan fo Segukaw fɛ yen nɔ ale ye sage-femme ye Fanta Tumuta Fatim Sidibe Madame Diallo ale bɛ Faransi an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fo yan fo Faransi an bɛ taga kita fɛn min bɛ tali kɛ MC Dara la ka bɔ radio Kunanja FM na jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ an bɛ Kante fo ale bɛ kita CCRF kɔnɔna la ko Kulbi ni sɔgɔma fo yan fo incomparable style Ɲamakɔrɔ kuranin don wa an ka foli b'a ye Elhaji Seydou Patrice Dambele k'a ni sɔgɔma Salim Traoré an ka foli b'a ye an ka musokɔrɔba fo yan fo Faransi Safiatou Traoré k'a ni ɲɔgɔn tuma ni wagati in na Madame Sal Tanti Jaba an ka foli bɛ a ye Madame Sisoko Fanta Keita jɛmukan in kanubagaba don an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo fɛn bɛ tali kɛ Nana Kasamara la an ka foli b'a ye an bɛ taa Sirakɔrɔ Site la Fatumata Lali Kuyate an ka musokɔrɔba don k'a ni ɲɔgɔn tuma Yakuba Sise fɔlen na Bamakɔ yan a seginna Tombouctou Andoua la an bɛ foli d'a ma ka foli di Aramata Keita ma an bɛ a fana ye jɛmukan in kanubagaba ye an terimuso don siga foyi tɛ a la Bakari Banbera ale bɛ san ka sanka bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ Umar Traoré kɔ Madame Tugula Umu Babi ale bɛ Sirakɔrɔ Dunfin jɛmukan in ka da fana ye an b'a fo jɛmukan in kɔnɔna la k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Ibeka Junior bon appétit Ibeka Junior jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ k'a ni ɲɔgɔn tuma Oustaz an ka foli bɛ a ye Sunkalo Nɔrɔ an b'a fo k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'a yir'u la ka fɔ anw si kɛra kibaruya min ye k'a di aw ma bonya ani karama kɔnɔna na o bɛ datugu ɲɛyɔrɔ la an ka jigila baara kɛ